Joliba TV News filɛbagaw aw bisimila min bɛ tali kɛ aw ka jabaranin kan aw bisimila radio Joliba fiɲɛ siraw kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi ye tarata ye min ye septembre kalo ale tile 7 san 2021 min bɛ tali kɛ kunnafoni gafew lakalili waati sele filɛ nin ye min bɛ Joliba TV News ale jabaranin kan ani radio Joliba fiɲɛ siraw kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na gafew caman bɔra bi an bɛna an da don minnu na k'u lakali aw ye bamanankan na bɛɛ bɛ se k'i ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na kunnafoni gafew la bakurunba dɔw bɛ tali kɛ k'a jira k'a fɔ nin waati in na min ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale ka avion sango kuma cayalen don kosɛbɛ premier ministre kɔrɔ a waati la Musa Mara ale y'i da don a la k'a ka fɛla fɔ a la an bɛna an da don o kumaw la sisan k'a jira k'a fɔ fana ko politiki tɔn min bɛ yen n'o bɛ Sumelu Bube Mayiga tɔgɔ la n'o ye Asma CFP ye ko a tɔnden dɔ o kɔni tununa Joyila mara la halisa a ma se ka ye ɲiniw kɔni bɛ sen na ko siratigɛ ninnu na indicateur du renouveau kɔnɔna la an bɛna an da don o fana na k'a jira k'a fɔ min ye baarabila min bolodara an ka kɛnɛya tigilamaw fɛ kunungo an ka kɛnɛyaso belebeleba ninnu na congé fo ka taa se hôpital Gabriel Touré ma a jira k'a fɔ baarakɛla dɔw bɛ olu kɔni se ma ye baarabila in na an bɛna an da don o fana na sisan min ye kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye ale fana ka daɲɛ fɔlɔ la a y'a jira k'a fɔ min ye commandant Forsat o ɲɛma polisiw ka kulu kɔnɔna la Umar Samake ko ale segira ka taa kasobo kɔnɔna la ka sababu kɛ kunu ani ministre yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ministre y'a ɲini a fɛ sariya ye min ɲini a fɛ ko a ka taa kaso la ko a segira kunu ka taa o kaso kelen in na an bɛna an da don olu la sisan indépendant kɔnɔna la l'essor ale fana y'a jira k'a fɔ ko ni maaw hakili b'a la limanaw san 2019 sanjiba dɔ nana mɛ kalo la a ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ Bamako yan nɔ min ye maa dɔ ye ni o ye Mamutu Jara ye limanaw Mamutu Jara bilama ko a bɛ protection civile kɔnɔna la cɛmisɛnnin min bɛ yen ni ale de ye maa 9 ɲɔgɔnna k'olu kisi ka bɔ sanji ka kɔlɔlɔ tɔɔrɔ ma bi ko a kɛra min ye protection civile o baarakɛla ye l'essor maaw taara nɔfɛ an bɛna an da don a la sisan min ye le soir de Bamako limanaw a jarala k'a fɔ CEDEAO ka ciden min bɛ Mali la yan nɔ ne ye Goodluck Jonathan ni ko sama-samali kɔni b'a ni premier ministre cɛ bi sabu min bɛ tali kɛ nin waati kofɔlen na a jarala k'a fɔ ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ni Goodluck Jonathan u bɛ sama-samali la u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati kofɔlen ninnu na Nouvelle Horizon ale fana kumana a y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko an ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale ni Turki jamanakuntigi olu kɔni ye hakilila falen-falen kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ a jirala k'a fɔ nin waati in na hakilila falen-falen ninnu min ye Tayyip Erdogan n'o ye Turki jamanakuntigi a y'a ɲini ko foyi kana fara transition a kundama kan n'o ye kalo 18 ye an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la sisan k'u lakali aw ye bɛɛ bɛ se k'i ka tata sɔrɔ a la an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn l'indicateur du renouveau ale kumana l'indicateur y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye ko ale y'a fɛla fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la avion min bɛ n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ka avion ye ni a kuma cayara kosɛbɛ a jala k'a fɔ nin waati in na min ye Musa Mara ye ale y'i da don kunnafoni na k'a ka fɛla fɔ a ko ale bɛ se ka fɛn kelen min fɔ ale ta fanfɛla la n'o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye o ye k'a fɔ avion in sanna ko nka avion in na don yɛrɛ o dugusajɛ ale sugandira ka kɛ ministre ɲɛmaa ye ko ja dɔ bɛ yen ja min bɛ yen ne a bɛ ka yaala bɔlɔlɔw sanfɛ premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye a y'a ka fɛla fɔ avion sanko in na ni o ye jamanakuntigi kɔrɔ a ka avion ye a jarala k'a fɔ Musa Mara na kɛ nin ka siɲɛ fɔlɔ ye kabi kiiri tigilamaw wulila jamanaw ka damadɔw minɛ i n'a fɔ Sumelu Bube Mayiga ani ministre kɔrɔ min bɛ yen n'ale tun bɛ an ka nafoloko kunna madame Bɔre Fili Sisoko ka olu bila mandat de dépôt la nka caman fana bɛ yen olu bɛ ka Musa Mara tɔgɔ fɔ ko in na ko a da b'a la sabu ko ale tun ye ministre ɲɛmaa ye a waatinin na Musa Mara bɔra ja dɔw kɔnɔna la bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fana ka fɛla fɔ a y'a jira k'a fɔ ko avion min ni a sɔngɔ kelen ma dɔn ni dɔw y'a jira k'a fɔ 18 dɔw ko 20 dɔw yɛrɛ ye dɔ fɔ min tɛ o ye nka Musa Mara ko jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ n'o ye Ibrahim Bokar Keita ye a waatinin na ale tun y'a fɔ ko avion sanna miliyari 18 ani tilancɛ o miliyari 18 ni tilancɛ in Musa Mara y'a jira k'a fɔ maa caman y'o kuma ta k'o caya k'o kɛ i n'a fɔ ko avion sanni da kelen ma don a la
ale yɛrɛ Musa Mara ka fɔ la waati dɔ la ale nana député ɲɛma ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko min ye pankuru in a sara miliyari 20 nka miliyari 20 in a n'a a sancogo de don jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale tun y'a jira k'a fɔ ko avion sanna miliyari 18 o waati la avion tun na Mali la yan fɔlɔ a tun bɛ Californie a ye kalo 3 yɛrɛ kɛ a jɔlen bɛ yen a jɔlen don kɛnɛ min kan n'o y'a parking jamana tun b'o sara kalo kalo ka taa se avion yɛrɛ san sɔgɔma miliyari 18 a ko n'i y'o bɛɛ lajɛlen sɔngɔ de fara ɲɔgɔn kan o bɛ t'i jɔ miliyari 20 na Musa Mara ka ɲɛfɔli la n'o tɛ k'a fɔ de ko avion ko da kelen ma don a la Musa Mara ko avion in sanna n'i y'a bɛɛ lajɛlen a maɲɔgɔnw n'a jɔsaraw ni a tasaraw kana Mali la yan nɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ miliyari 20 de la a ko bi ale Musa Mara bɛ se ka min fɔ nin ko la o ye k'a fɔ ale kɔni y'a ka fɛla bɛɛ fɔ nka k'a fɔ de ale Musa Mara da bɛ ko la ko a nɔ b'a la walima da bɛ avion sanko la a ko avion yɛrɛ sanna waati min na o y'a sɔrɔ ale ma kɛ ministre ɲɛma ye avion in kɔni nana o dugusajɛ yɛrɛ de ale kɛra ministre ɲɛma ye indicateur du renouveau kelen in kɔnɔna la limanaw kunungo min y'an ka kɛnɛya tigilamaw ye n'o ye kɛnɛyasoba damadɔ bɛ Bamako yan nɔ hôpital Gabriel Touré b'a la Ponge b'a la ani min bɛ tali kɛ hôpital dermatologie ni o ye marche kɔrɔ institut marche kɔrɔ ye kunun ko olu ye tile 3 baarabila daminɛ Bamako yan nɔ tile 3 baarabila in laɲini wɛrɛ tɛ u ka u yɛrɛ tɔɲa lafasali kɛla dɔ bɛ yen min bɛ baarakɛlaw ka hakɛw lafasa min limanaw Fuseni Kulubali tɔgɔ in a jirala k'a fɔ de ko ale tara ka bɔ baara yɔrɔ dɔ la ka taa bila baara yɔrɔ dɔ la n'o ye Bamako gouvernorat ye k'a sɔrɔ dun ko min bɛ tali kɛ hakɛ b'a bolo ni o ye baarakɛlaw ka lafasali ye ko o baara min kɛra jamana ɲɛmaw fɛ k'o ma bɛn syndicats ma n'o ye dɔgɔtɔrɔsoba ninnu syndicats ye u y'a jira k'a fɔ laɲini kelen pewu de bɛ u ka nin baarabila in hukumu kɔnɔna la ko nka kunnafoni sɛbɛn in ni o ye l'indicateur ye a y'a jira k'a fɔ kunungo baarabila min kɛra nin kɛnɛyasoba 3 in kɔnɔ ko baarakɛla caman bɛ yen olu taara u ci fɛ sabu olu ye baara daminɛ maa si ma baarabila kɛ k'a sababu kɛ ko in a na kɛ a ma taa dɔw jimisira fɛ caman kɔni bɛ yen baarakɛlaw la kɛnɛyasoba 3 in na minnu ni olu ma sɔn ka baara bila caman taara baara la kunun ko nka min sera ka kɛ gɛlɛya dɔɔni o ye k'a fɔ cakɛda damadɔ bɛ yen i n'a fɔ service ORL chirurgie générale ani traumatologie o baarakɛla damadɔ de bɛ olu ma se ka na waati la n'o tɛ k'a fɔ ko baara jɔra fan bɛɛ fɛ baara ma jɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ limanaw yan'an ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la ko Joyila mara la a jirala k'a fɔ politiki tɔn min bɛ yen ni u k'a ma ko ASMA CFP ko kari tɛmɛnen ka dugu jɛ kunun ntɛnɛn yɛrɛ la ko u ka tɔnden dɔ bɛ yen a na kɛ o tununa nɛgɛ kanɲɛ fufalaki waati lakɔli karamɔgɔ don n'o ye professeur d'anglais lycée Dowele Mariko Joyila mara la a jirala k'a fɔ ko tɔnden don min bɛ ASMA CFP fana kɔnɔna la n'o ye premier ministre kɔrɔ Sumelu Bube Mayiga ale ka tɔn ye ale min yɛrɛ bɛ bolola kasolonba la nin waati ninnu na min bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔ in ni a bɛ anglais kalan de kɛ lycée kofɔlen kɔnɔna la Joyila mara la yen nɔ Abdoulaye Kulubali limanaw ko maa dɔw y'ale jaso ka taa n'a ye maa kofɔlen ninnu u ma se ka dɔn hali sisan an bɛ waati min na walasa Abdoulaye Kulubali ni kalanfa don ni o ye professeur d'anglais a jala k'a fɔ a kɔni taara ka taa nin cogoya in na maa t'a dɔn ko a taara kun min na maa minnu fara taara n'a ye olu maa kofɔlenw fana ma se ka dɔn o la indicateur ka kuma la ko a somaw maa minnu bɛ yen ni olu y'a somaw ye olu kɔni ye wele dakan bila Joyila mara lakanabaw polisiw ni gendarmew ni a n'a ɲɔgɔnna caman k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ka boloda joona ko nka hali sisan olu fana ma jaabi di nin ko la k'a fɔ min ye Abdoulaye Kulubali ye n'o ye ASMA CFP tɔnden limanaw na k'a fɔ ko kibaruya dɔnna a kan nka ko kibaruya dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ ko tajuru sara de talen filɛ nin ka ɲɛsin kalanfa in ma n'o ye Abdoulaye Kulubali ye nka limanaw maa de bɛ sigi saga nin ko tɔ lajɛ a bɛna taa laban min na kunnafoni filɛ indicateur du renouveau an ye nin bɔ a kɔnɔna la sɔgɔmada in na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn l'indépendant ale kɔnɔna la indépendant y'a jira k'a fɔ nin waati in na yɔrɔ min bɛ tali kɛ Forsat n'o ye lakana kɛla
kulu kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔna la a jirala k'a fɔ forosati ɲɛmaa min bɛ yen ni o ye Umar Samake limanaw ko a taara i yɛrɛ di Kokura kaso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kan na kunungo yɛrɛ ko a na kɛ ɲɔgɔnye dɔ kɛra kunun minisiri min yɛrɛ bɛ lakana kunna ani polisiw ka ɲɛmaayaso direction générale de la police ani syndicat minnu bɛ n'olu bɔ polisiw tɔgɔ la olu de ye ɲɔgɔn ye kɛ a na kɛ bɛn kɛra ko la min ye commandant de la force n'o ye Umar Samake limanaw ko a ka segin ka taa kaso la Kokura sabu maa si den kelen de tɛ sariya sanfɛ yɔrɔ a ka juma tɛmɛnen na kiri kun wulila a nɔfɛ k'a fɔ ko a ka don kaso la sabu sɛgɛsɛgɛli min bolodalen don fagali min kɛra juillet kalo san 2020 o tile 10 na tile 11 a n'a tile 12 ni a jala k'a fɔ a waatinin na forosati maaw olu de kun taara lakana hukumu kɔnɔna la jamanaden minnu bɛ yen n'u ye wulikajɔ kɛ Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga nɔfɛ a waatinin na marifaci kɛra maa caman o ni bɔnɛna a siratigɛ la bolodengɔni ɲɛsinna forosati maaw de ma a jala k'a fɔ maa min tun bɛ forosati ɲɛmaaya la polisiw tɔgɔ la o de ye Umar Samake ye kiri kun wulila ale nɔfɛ sɛgɛsɛgɛli la juma tɛmɛnen ko nka a ma tɛmɛ tile 3 kan min ye polisiw ye olu de kun wulila a waatinin na k'a fɔ ko a tɛ don kaso la sabu ko olu bɛ mun ɲini kiri tigilamaw fɛ kiri ka i jɔ camancɛ jɔyɔrɔ la a kana dɔ fusaya dɔ ye k'a fɔ de ko Umar Samake kelen da bɛ ko in na o tɛ maa min kuma bɛ yen ko e da b'a la o ka se ka minɛ sabu a waatinin na n'i ye forosati ta k'a lajɛ gendarmew b'a kɔnɔna la polisiw b'a kɔnɔ gardi yɛrɛ fana b'a kɔnɔna la ko n'u ye forosati ɲɛmaa min bɛ polisi la n'u y'o kelen minɛ polisiw de wulila o la juma tɛmɛnen ka taa kasobonba dafa tewu fo ka kɛ forosati ɲɛmaa yɛrɛ ni o ye Umar Samake ye a ka kasoladon yɛrɛ ma se ka kɛ bilen ko nka kunu sigikafɔ minnu kɛra a jirala k'a fɔ minisiri yɛrɛ de y'a ɲini Umar Samake a ka taa i yɛrɛ di o baara sera ka kɛ a taara i yɛrɛ di kunungo yɛrɛ Bamako n k'a fɔ a ma kɛ kasobonba ye bilen nka min ye kan 1 gendarmerie kan 1 min filɛ nin ye Bamako yan k'a taara i yɛrɛ di yen nɔ de ale indépendant kelen in kɔnɔna la limanaw maire dɔ filɛ nin maire min ni u k'a ma ko min bɛ tali kɛ ɲuma makana a filɛ nin kati mara la o la sa Falaye Keita ale de ye ɲuma makana maire limanaw ni maire kofɔli min ye nin ye ko a ma tɔ foyi to transition ɲɛmaaw la minnu bɛ cɛmancɛ fanga kunna bi sabu a ka fɔ la a ko yanni transition maaw k'u ta kɛ maa minɛba ye kɛrɛnkɛrɛnnen la a ye sɔnni sigi Sumeli Bube Mayiga ani madame Boire Félix Sogo olu yɛrɛ minɛnen don bi ka sababu kɛ ko yuruku siratigɛ la nka min ye Falaye Keita ye ale min ye ɲuma makana maire a y'a jira k'a fɔ ko aya cɛmancɛ fanga maaw ko yanni k'u ta kɛ maa minɛba ye ko k'u ɲɛsin baara ma min bɛ se ka jamana yɛrɛ ɲɛtaw sabati baara caman bɛ yen min kalifalen don u la u k'u ɲɛsin o ma yanni k'u ta kɛ maa minɛba ye min ye Falaye Keita ye a ko coup d'état min kɛra utukalo tile 18 tɛmɛnen a ko jamanaden caman bɛ yen minnu ni olu y'u jigi da ni coup d'état in kan sabu bɛɛ kun ye jalaki bin min ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga kan ko nka ko jamanadenw yɛrɛ y'u jigi da min yɛrɛ kan ko hali sisan foyi sen tɛ ka bɔ o gɛlɛya ninnu na lakanabaliya kuma tɛ gɛlɛya kuma tɛ i mana i da don fɛn o fɛn la jamana kɔnɔ la min bɛ tali kɛ gɛlɛya la i b'a sɔrɔ foyi ma bɔ o la Falaye Keita ko ale kɔni hakili la ko yanni transition maaw k'u ta kɛ maa minɛba ye k'u ka jamana yɛrɛ bɛ se ka dilan cogo min na ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ la ko hali n'i ye Sibi ani Bamako cɛ Sibi ni Kita cɛ Sake ko commune 9 de b'a kɔnɔ la a ko sira foyi tɛ a yɔrɔ kofɔli na min ka ɲi ko nka ko sira ninnu caman bɛ yen u kan ka dilan n'i y'a dilan wari yɛrɛ la a bɛ t'i jɔ miliyari 3 ɲɔgɔnna hali ɲuma makana n'o y'ale yɛrɛ ka commune kɔnɔna ye ko kalanso caman bɛ yen u jɔlen don ni bɔgɔ ye olu sen tɛ ka dilan bi ko yanni camancɛ fanga maaw k'u ɲɛsin ko wɛrɛw ma k'u t'u ɲɛsin nin baara ninnu ma wa olu minnu bɛ se ka jamana yɛrɛ lafiya ne ka kuma tɛ nin dɛ limanaw an ye nin bɔ indépendant de kɔnɔ aw bonya bɛ nin kunnafoni in na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn l'essor ale kɔnɔna la l'essor ale kumana limanaw l'essor kumana a y'a jira k'a fɔ ko protection civile
ni maaw hakili b'a la ko min bɛ tali kɛ cɛmisɛnnin min bɛ yen ni ale de tɔgɔ tora maaw da limanaw mɛ kalo tile 16 san 2019 n'o ye Mamutu Jara ye. Mamutu Jara yɔrɔ sanba dɔ nana a waatinin na min ye mɛ kalo san 2019 samiyɛ waati yɛrɛ la. San in nane limanaw a ye tiɲɛniba kɛ kosɛbɛ Bamako yan nɔ. Lesor maaw y'u da don kunnafoni na limanaw k'a jira k'a fɔ a waati na cɛmisɛnnin min bɛ yen ni ale de tɛgɛlankolon a ye maa 9 olu de kisi ka bɔ sanji ka kɔlɔlɔw ma. O yɔrɔ a donni kama sanji donna maaw kan ka taa ni bolofɛnw caman ye dɔw yɛrɛ n'i tora a ko siratigɛ ninnu na min ye cɛmisɛnnin min bɛ yen ni ale de ye wulikajɔ kɛ a don limanaw ka maa 9 k'olu bɔ jiwoyo bolo k'u bila so tɔli sanfɛla la min kɛra sababu ye limanaw jamanaden bɛɛ lajɛlen bɔra a kibaruya kalama bɛɛ ye a kibaruyaw mɛn Mamutu Tangara bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ a ye a donni kama. Yɔrɔ a y'a sɔrɔ min ye Ibrahim Bokar Keita ale tun bɛ fanga na a donni kama min ye IBK ye k'a ye cɛmisɛnnin yɛrɛ wele ka min ye jɔnjɔ d'a ma n'o ye médaille de sauvetage ye ka tila ka a wele fo faama yɛrɛ dagayɔrɔ la Kuluba limanaw ka bolimafɛn d'a ma n'o ye mobili dɔ ye ka tila k'a fɔ ko ka a don protection civile baara la. Min ye Mamutu Jara ye limanaw ko a bɛ baara in na bi dɛ a kɛra protection civile cɛ gɛlɛn yɛrɛ ye bi sabu hali min ye Jala ye o dira ma n'o ye lieutenant a kɛra lieutenant ye protection civile kɔnɔna la a jarala k'a fɔ sapeur sous-lieutenant min bɛ tali kɛ Mamutu Jara a bilama limanaw ko maa bɛ se k'a fɔ baara min na a y'o kɛ n'o ye bunadamadenw ni kisili ye n'o ye protection civile yɛrɛ ka baara ye a ka kɛ kasara ye a ka kɛ tasuma jeniw ni jiwoyew n'a ɲɔgɔnnaw ye ko protection civile ka baara ɲɛsinnen don o de ma ni ye jateminɛ kɛ min ye Mamutu Jara ye ko a taara kalo 12 o kalanw kɛ protection civile kɔnɔna la centre de formation min filɛ nin Marakala k'a ye kalo 8 kɛ yen nɔ ka tila ka na kalo 4 wɛrɛ k'o kɛ protection civile min filɛ nin ye Sogoni ko kalanw na yen nɔ ko kalanw kɔni banna bi min ye Mamutu Jara ye tare a kɛra min ye an ka finitigi minnu bɛ yen ni olu de ɲɛsinnen don hadamadenw ni kisili ma protection civile limanaw ko a bɛ o kɔnɔna la wa ko hali ɲɛmaya yɛrɛ b'a bolo n'o de ye centre de sécurisme ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan nɔ Jikɔrɔni Bamako sigida 5nan la san 27 a b'o de la bi ko baara min n'a y'o kɛ limanaw wolola ye hɛrɛ la sabu Mamutu bi ko a ka diɲɛnatigɛ a na kɛ o ɲɛna sabu a ye protection civile o sɔrɔ a bɛ baara la bi wa jɔyɔrɔ yɛrɛ dir'a ma n'o ye sapeur pompier sous-lieutenant ye limanaw hali a baara ɲɔgɔn yɛrɛ kɛ i n'a fɔ Dominique Sangare olu yɛrɛ ko olu ye cɛmisɛnnin ye limanaw garabu min b'a la olu n'a ye kalanw kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye kalan ninnu kɛ k'a sɔrɔ nin limanaw tɔgɔ min b'a la sabu diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔra ni kibaruya kalama Mali kɔnɔna la yan nɔ bɛɛ ko Mamutu Jara a ye ɲɛkisi min kɛ limanaw ko a ka kan wale ɲuman dɔ o ka k'a ye nka limanaw o tɔgɔja b'a kan a ma taa kɛ yɛrɛ yira ye a ma taa kɛ yɛrɛbaya ye o protection civile kelen kɔnɔna la a ko a y'a yɛrɛ bila ani bɛɛ kɛra kelen ye a yɔrɔ kofɔlen in na ye bi Mamutu Jara limanaw k'a bɛ protection civile kɔnɔna la lesor maaw taara sɛgɛrɛ a yɛrɛ ko a nisɔndiyalen dɔ bi wa a b'a disi gosi ni nin baara in ye sabu maa maa bɛ yen k'i bɛ bunadamaden ɲɔgɔn ni kisi limanaw e yɛrɛ kan ka kɛ maa ye foli bɛ di i ma lesor de ka kuma ye nin dɛ limanaw aw bonya bi nin kunnafoni in na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn le soir de Bamako ale kɔnɔna la soir de Bamako kuma na limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ sama-samani daminɛna CEDEAO ka ciden min bɛ yen ni o nana an ka jamana kɔnɔna la kari tɛmɛnen na n'a ni an ka jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnnen la diinɛ ɲɛmaaw ni politique ɲɛmaaw ani hali premier ministre Choguel Kokala Mayiga ani o yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye dɔwɛrɛ tɛ cɛmancɛ fanga bɛ taabolo min ka bi ka se ka hakilila di ɲɔgɔn ma o ko taabolo la a jala k'a fɔ premier ministre Choguel Mayiga ale ni min bɛ tali kɛ Goodluck Jonathan ni o ye CEDEAO ka ciden min ni ale de nana Mali kɔnɔna la yan nɔ ka se k'a lajɛ kumaw bɛ se ka kɛ cɛmancɛ fanga
dan bɛ se ka kɛ a kalo 18 baara min bɛ se ka k'a kɔnɔna la o ka kɛ joona joona nka a jarala k'a fɔ Goodluck Jonathan hakilila kelen min ni o b'a la ko fɛn bɛɛ bɛ se ka fɔ fo ka dɔ fara cɛmancɛ fanga kundama kan limanaw kabi o kuma fɔra ka ban a na kɛ premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ale ni Goodluck Jonathan u ka hakililaw ma kɛ kelen sabu bi ko fila bɛ yen premier ministre sigilen don o de kan o ye dɔ ka fara transition kan ani baara min bɛ yen ni o ye assise nationale de la refondation ye o ka sigi sabu ko yɛlɛmani minnu bolodalen don jamana kɔnɔ n'o ye réforme ba ninnu ye ko o tɛ se ka kɛ fiyewu fo sigi ka fɔ ka kɛ n'o ye assise nationale de la refondation ye jamanaden bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna la sigi ka kumaɲɔgɔnyaw bɛ kɛ o kɔnɔna la hakilila falenfalenw bɛ kɛ o kɔnɔna la nka Goodluck Jonathan ko o sigi ka fɔ min ye nin ye yɛlɛmani fɛn fɛn bolodalen don ko cɛmancɛ fanga maaw bɛ fɛ k'o kɛ k'u ka o to yen u k'u bolo bɔ o baara la Choguel dun ko yɛlɛmani tɛ se ka boloda jamana kɔnɔna la yan ni o sigi ma kɛ sabu premier ministre ka fɔ la jamana in olu tɛ fɛ ka sigi kɔrɔlen ma gɛlɛya minnu tɛmɛna don tɛmɛnenw la o gɛlɛyaw tɛ fɛ u ka tila ka segin ka na tuguni an ka tila k'an ɲɛ jɔ o gɛlɛyaw la o gɛlɛyaw bɛ se ka ban cogo min na a ka kan sigi ka fɔ ka boloda jamana kɔnɔna la jamanaden bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan kuma ka kɛ o gɛlɛyaw ka fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la o ka sɔrɔ nka ko CEDEAO ko o tɛ se ka kɛ ko cɛmancɛ fanga tɔ tora kalo 7 ye a cayalenba yɛrɛ ye mun bɛ se ka kɛ o kɔnɔna la ko k'u teliya joona joona kalata min bɛ yen n'o baara kan ka sigi o ka kɛ joona walasa cɛmancɛ fanga a ka se ka bɔ nin lahalaya in kɔnɔna la nka yɔrɔ diinɛ ɲɛmaw ale ni politiki tɔnw k'an ka kɛ olu bɛ CEDEAO ka fanfɛla la olu de ni CEDEAO bɛ fankelen fɛ olu de kalenkan ye ko cɛmancɛ fanga k'i teliya a ka min ye kalataw olu boloda yɔrɔ kɔsan yɛrɛ la min ye Imam Mahmud Dicko ye ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafoni sira dɔw fɛ ka jira k'a fɔ ko min ye kalataw ye olu ka boloda min ye hali archevêque Jean Zerbo ye ale fana fɛla tɛ fiyewu ko dɔ ka fara cɛmancɛ fanga a kundama kan o bɛ n'a fɔ bi min ye diinɛ tigilamaw ye ani CEDEAO olu de bɛ fankelen fɛ min ye premier ministre gouvernement ale fana bɛ a ka fankelen fɛ jamanaw o sama-samali ko o de bɛ sen na bi soir de Bamako de ye nin kuma fɔ aw bonya bɛ nin kunnafoni la an bɛ kunnafoni kuncɛ ni fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon ale kumana jamanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye minisiri kɔrɔ min bɛ yen ni o ye Ousmane Sy ye jamanaw ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la fangadaraki minnu bɛ yen ni olu bɛ u sɔn halisa farafin jamanaw kɔnɔna la a jirala k'a fɔ yɔrɔ kɔsan yɛrɛ la min kɛra kari tɛmɛnen Laginɛ jamana kan o kɛra sababu ye a ye maa caman bila ka i yɛrɛ ɲininka farafinna yalima an na to nin bolo in kan wa kuma bɛɛ fangadaraki n'o ye coup d'État ye min ye Ousmane Sy jamanaw ale ye ministère kɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la administration territoriale et de la décentralisation a ye ladilikan di CEDEAO ma a ko yani CEDEAO ka jigi a binyɔrɔ la a ti jigi a taliyɔrɔ la wa n'i y'a mɛn ko coup d'État bɛ kɛ jamana ninnu kɔnɔna la jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen ni olu bɛ layidubaw ta ani jamanaw sariya sunba n'o y'a constitution ye bɛnkan minnu bɛ olu kɔnɔna la u ni jamanadenw cɛ n'o de ye jamana maracogo ɲuman jamana ka se ka jɔ sira ɲuman kan yuruguyurugu ka kɛlɛ bɛɛ ka to i yɛrɛ ma o ka dabila jamana ɲɛmaa ka sigi a n'a kɛrɛfɛmaw dɔrɔn de bɛ nafa bɔ jamana kɔnɔna la a ko CEDEAO maaw fana ti u ɲɛsin o ma ko kɛlɛ wa n'o tɛ ko n'i y'a mɛn coup d'État jamanaw démocratie fanga y'a kɔn hali sariya sunba minnu bɛ yen n'o ye constitution ye olu ye a kɔn wa olu ye coup d'État kɔ cogo min na u ye n'i nana fanga la jamanaw i ka jamana fɛn bɛɛ lajɛlen ta k'a k'i yɛrɛ ta ye ko constitution ninnu u y'o fana kɔn ko yanni i ka jigin i binyɔrɔ la i ka jigin i taroyɔrɔ la CEDEAO kan ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen di a ka jamanakuntigiw ma walasa u k'u banba baara fɛn fɛn bɛ se ka na ni coup d'État ye u ka o baaraw u kana u ɲɛsin olu ma sabu n'i y'a mɛn faamuyabaliya danayabaliya o nana jamana ɲɛmaw ani marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ baara min kalifara i la i m'a kɛ ka se a dan na a jala k'a fɔ CEDEAO jamanakuntigiw yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn ye ni septembre kalo in tile 9 yɛrɛ min bɛ tali kɛ Ghana jamanakuntigi yɔrɔ CEDEAO koɲɛ bɛ ale de bolo bi nana
Ado Dankawa Akufo Ado ko bina ɲɔgɔn dɔw kɛ septembre kalo tile 9 walasa fangadaraki minnu bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna yɛrɛ tile biyanfan jamanaw kɔnɔna la kuma bɛ se ka k'a kan cogo min na hali Mali yɛrɛ ta kɛ kuma bɛna kɛ o fana ka sabu jala k'a fɔ CEDEAO bɛ anw kɔ bi nigini ko fo an ye fangadaraki min kɛ jamanaw fanga ka bɔ finitigiw ka bolo kan a ka don jamanaden gansanw bolo jamanaw an min de bolo ka bi majala k'a fɔ hali nouvelle horizon kelen kɔnɔna la min ye Turki jamanakuntigi o fana ka fɛla kelen de y'o ye ko kalataw ka boloda joona waati kofɔlɔ min n'o fɔra sabu o kuma tɛmɛna colonel Asimi Goita Mali jamanakuntigi ale ni Turki o jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ communiqué min yɛrɛ ni Turki jamanakuntigi u y'o bɔ septembre kalo tile 5 tɛmɛnen na k'a jira k'a fɔ u bɛ Mali kɔni dɛmɛ u n'anw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn bɛɛ lajɛlen la nka u b'a ɲini Mali jamana faamaw fɛ kalata min bolo dalen don a ka kɛ waati la fɛn kana fara camancɛ fanga ale yɛrɛ kan jamanaw nouvelle horizon ale de nin fɔ a bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni gafew la an sera ka min lakali aw ye ka bɛn ni waati ye o ye nin ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an b'a fɔ aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna